mi de bi ka kɛ sabalibaga yɛrɛ awɔ sabula ne dɔgɔkɛ Damis a bannen bɛ k'i jɔ den tigɛ a kɔrɔ kosɛbɛ ko sugu bɛɛ kɛ a bannen bɛ k'i jɔ a tigɛ a kɔrɔ nka o tɛ basi ye i ka kɛ sabalibaga a ka bon i cɛ bɛ fɛ o de k'i dafa i kɔni n'i sigilen wuli k'i jɔ n y'a fɔ n tun y'i bila nin de la komi n sera k'o ɲɛ sɔrɔ ne ba a fɔ e de dɛsɛra Bafina so kɔnɔ n'i dɛsɛra i cɛ la so kɔnɔ anw b'a ta kɛnɛ ma para e b'a ta para o ye tiɲɛ a y'a ta para e de ma Kafonite mami yesa abingena kaklara bunya kama kote dere tabulu mani famia fone afonite ko wuli to dugu ngono tibuni ni dugu ni ko woni ate bawo donga tanga sirafe Lala Tea. Koyam Zakura. Basite. Yere dun. A kero doni. Somgo dun. Basfo tu la. Ba. Aba. Ni bode mi? Mbaraso. Mbaraso. Akadi goni. Akadi komi temeto e. Awo. Wa so nyira ku meki ni. Mburanga basite. Awo. Femi aho musoba ko. Mungera. Jiro ke sala ga jare ga ngase jita. Lala tenere. Lala kika jike tsale kono kadia ibe sunu tina ki goro ta pombe. Nugo Bafi mune be. Mune kera. E kone lala ka jike tasale la kana di Maria. Bafi ete mirire. Bafi ete tasi. Ide. Bashite ngon. Ay bashwete. Mami futarami. Nungte dugu ngona no. Semente melere ni nanano. Mami mo roingi ni deika. Bashiti farkuna kon. Bashwete ni. Njara yi kuju. Dendu. Lala. Abo. Burange. Bafi ka kuma ni. Sabu kada ka muso wale do takale sekere odo. Awo. Banga ma be ma de. Ba nyini fe ka fo Bafi ni. Awo. Na muso ma mara. Na ba ka mara baliala. Awo. Ka kunta na ka bole bi. Ka kunta ka bole. Awo. Bafi jaye horon kulu rita.
e ni ne ka sɛngɛ sugu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yan gɛlɛya tɛ e ne ma min kɛ bi k'e hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ ko muso filanan e ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ ko fo muso filanan Bafiye tɛ malo ne bolo k'e hɔrɔnjɛ ye hɔrɔnlankolo de ja aw bi cɛw bɛ taa ni min mana dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn bɛ wuli ko muso filanan ko i ni min ye tɔɔrɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ hakili t'o la tuguni Bafiye e hakili tɛ ne na tuguni wa Bafiye e nege foyi tɛ ne na tuguni mami kuma kɛ den dun Tani ne gɛlɛya mun ɲɛna tiɲɛna kuma ne den ka gɛlɛya ninnu a ɲɛna Ala kɛ ne yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn ne taara ka taa den da misiri dugu kɔnɔ parce que balo togo kun t'a la ne bolo papa ne gɛn ta yɔrɔ tɛ ne na a ka ɲi tan yanni n ka so parce que ne aja t'a ka mɔgɔ nɛnta ye kosɛbɛ sisan an y'a faamu Lala ko an yɛrɛ an bɛ ka kow jateminɛ mais hali n'a ye nin bɛɛ kɛ o t'a bali ko e tɛ don so kɔnɔna in na mais kare kɔnɔna kɔrɔfɔli dun i nege kisɛ kelen a ti ne la tuguni bari sabu e tɛ mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye n'an tɔgɔ sɔrɔ dɔgɔ kɔnɔ ko ka ji kɛ tasa de la i jɔ ne kan tɛ nin si ma i fɛn fɛn fɔ ne kan tɛ nin si ma y'a ma i ka ji kɛ tasa de la i k'a di yan ne ka n ka sen jita ni mɔgɔ b'o dɔrɔn de la ka ji kɛ tasa de la a banna ne mɔgɔ b'o dɔrɔn de la sini kana tɛmɛ kɛ ka sɔrɔ i ma sɔrɔ yan komi n bɔtɔ don ne ka taa dugu kɔnɔ nka sini kana tɛmɛ i ka ne mami i gɛlɛya cogo bɛɛ la i ka se yan sini ni i ka gɛlɛya bannen pewu n'ala ni kɛra jɛnɛ bon a bɛ ka yɛrɛ sɛgɛn o la sinon o tɛ furu in bali n'ala sɔnna ma donc i k'i kɛ pewu n'ala sɔnna ma ko bɛ sabati i bɛ taa min n bɛna taa ci la n bɛ taa ci la n'ala sɔnna ma k'an mu fo a n'a mɛn nba Bafi e ma fɔ ji de Lala ne tɛ foyi foyi n y'a faamu nka Lala i tun ma ko sɔrɔ i ye ko de sɔrɔ sisan ka ji kɛ ne kan ko parce que ne bɛna muso wɛrɛ ta e Lala e tɛ miiri dɛ ne hakili la e Lala de kun ko ne ma ko ne ka muso wɛrɛ ta e Lala de mun fɔ ne ye ko n ka muso wɛrɛ ta bi ne y'a bɔ n yɛrɛ la ko n bɛ muso wɛrɛ ta e bɛ ne an tɛ sigi an bɛ wuli ka jɔw kɛ hali bi nka kana miiri nin si la an ka nin bɛɛ di Ala ma a bɛ nɔgɔya ok e yɛrɛ sɛgɛnna i ye boliboli caman kɛ laɲini dɔ tun bɛ ne fɛ ka f'i ye n'a bɛ bi laɲini fɛnɛ wa o ye mun laɲini sugu ye ne tun b'a fɛ i bɛ se ka muso wɛrɛ ta yaasa i bɛ se k'i si sɔrɔ cogo min Lala muso fila ta t'a solution ni Ala ye den da ne bɔgɔ la don min na ne bɛ den sɔrɔ kasi t'a solution i ka limaniya an ka janga di Ala ko bɛ Ala de bolo a tɛ la ni Ala sɔnna ma an bɛ kun ɲɔgɔn na tɛ foyi f'i ye